ko kan kiwaraw bɛ taa n'an ye Burkina Faso kaw fɛ olu ni Faransi kɔ don ɲɔgɔn na jamanaw cɛ sira ko taa na sira fɛ o la sa min ye Faransi kɔni ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale ka maa kelen ale tɔgɔ la k'o tɛ Burkina Faso dugukolo kan tuguni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama taa na sira fɛ k'olu ka maa bɛɛ lajɛlen ka minɛnw cɛ min ye Afrique du Sud ka futinɛmu wulilen no fala ye ka ɲɛsin fusamantiya ma Afrique du Sud kɔnɔna na Kongokaw n'o ye RD Congo maaw ye sa k'olu ka maa 121 k'u y'olu gɛn ka na olu fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko ni ŋɔni ti bɛn fiyewu nin ti ko ye cogoya si la min ka ɲi farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ bonya ni karamama y'a ko la dɔw joginen don dɔw ka minɛn bɛɛ lajɛlen bɔr'u bolo wa dɔw fana tun ye kɛra jɔyɔrɔbatigiw ye baara ɲɛnamaw tun b'u bolo k'u y'u bɛɛ lajɛlen tana ka n'u yɛrɛ olu kan k'o ti ko ye min ka ɲi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO ka jɛrɛ 69 o tun bɛ ka kɛ min ye Sierra Leone kaw fɛ fala ye a kun cɛra Basiru Jomayi Jakari Faye ale de kɛra CEDEAO maa ɲɛmaa ye nin waati in na commission fana ɲɛmaaya o fana dira u ka Birame ma ale kan ka baara kɛ Basiru y'a yira sa k'a fɔ ko a ka baara bɛna tali kɛ min na kosɛbɛ ka jamanaw gɛrɛ ɲɔgɔn na bɛɛ ni kelenya k'o sinsin min ye yɛrɛma hɔrɔnya ye k'o sinsin CEDEAO ale kɔnɔna na Senegal kunnafonidilaw ko n'o y'a sɔrɔ minisiri ko sa ko u ka fédération ma k'u sɛbɛ coupe du monde ko la fala ye ko y'a ko tɔ ɲaga olu bolo don o don k'u bɛ bɔ ni kuma kura ye joueurs ka dumunikɛbaliya joueurs ka maillot sɔrɔbaliya joueurs yɛrɛ dama u yɛrɛ sera k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka fɛn minnu kɛ u ye degun minnu sɔrɔ ani lajaba minnu yɛrɛ ser'u ma Amérique jamana na ko sisan kɔni ko ni fédération y'i da de kunnafonidilaw olu ta a ɲagalen no olu bolo a kibaruya jɔnjɔnw dili la sabula ko ni kunnafonidilaw u caman ni joueurs ninnu bɛ kuma kɛlɛ ale kurakuralen no nin waati na États-Unis ni Israël ni ɲɔgɔn cɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ détroit d'Ormuz o de nɔfɛ Trump y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni ye gosilibaw ta ka ɲɛsin Iran ma nin waati laban in na k'a ye tiɲɛni don u kun ko wa ko ni Ala sɔnna a ma min ye détroit d'Ormuz ye k'ale n'o mara Irankaw ko a da ye fɔlɔ kɔnɔ bin tigɛ ko sabula olu sago b'u ka yɔrɔ la wa min ye taji faama bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ o bɛ olu bolo maa maa bɛ yen bi n'o ye wuli ka jɔ kɛ k'olu bɛna dansigi o ko la o yɛrɛ senfɛ sa u ye bateau dɔ gosi fala ye min ye Américain ka sɔrɔdasi 2 o ni tora o ko senfɛ Tehran n'o ye Iran yɛrɛ faaba ye a ko sa ko ale ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni tɛ ka dan dɔrɔn min ye Américain yɛrɛ ma ko ye fala ye Jordan ni Kuwait olu fana bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya sɔrɔ Kurdistan Irakien ale ni Qatar olu kɔni ye waleya ninnu kɔn kosɛbɛ ko sabula min ye nin ko in ye a bɛ dan sigi olu ka yɛrɛma hɔrɔnya la Irisiw ni Ukraine ka kɛlɛ ko surɔ ta kɔni kɛra drone ko da ye fa fila bɛɛ lajɛlen fɛ maa caman y'a yira sa ko fo kimɛli ka kɛ yaasa nin ko in ka se ka ɲɛdɔn cogo min na nka kunnafonidilaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko Moscoukaw fɛ yen drone kɔni a camanba kɔni munumunu n'a ye surɔ a kɔlɔlɔ kɛra min ye sa waati nataw de bɛ se ka o dɔn an ka se ka o ɲɛfɔ maaw ye min ye